Angama aliba maliyenye jibo aliba maliyenye ngaba maliyenye jibo aliba suda malide muyam maliba intatikame awun sogombana jamana in kono ani jamana in ko kan ka bela jelen fo ka bela jelen walin man don asogombe nefti villa amafli aw manyine aw ka je teleso bami ni abesigi ka aw kunafunia jamana ale kun kan ko kibaraw ka bi jamukan oye mali baye bi babu semba fla be ambulo a folofolo obe talike anga jamana ministre de la défense ni oye Sadio Camara ye atarabo kidalkaw feno akan tamay be mune kofo anda kuma kan bi jamukan kunana ni o temna ka boy ASC ni obe Mali Burkina Faso and Niger kofo oluka doni bangana kembe ka nyogon soro an fe Bamako wasa ka se ka bara belebele ba flake a folofolo we ka bangi koni sigi ASC jamana utogola min koni bena ke sababu ye ka se ka ambo nogola ni ka to an kana siri jamana werawla min ye nafuluko ta fanfe ni o fana temna ka boy u ka bara flana obe talike ka se ka fere ni dabali koni ni jamana saba in ka kiri tige cogo o bela jelen be se ka ke cogo kele cogo ya mina dona na tawla ni bara belebele banunu anakuma ni bela jelen kan bi jamukan konana wasa ka se ka ni wala anye wele bla sifina ka flama ma flami ni o kon ka wuli ka jo ka bon a folofolo o be talike min ye Mohamed Mega sifina ka do mami ni aka wuli ka jo ka bon abe baka baraw nundo nango entrepreneuriat abo oluke fokata se mi jeune leader fana do Mohamed ni antuma walaikum salam bari sumo yanka wole jabi ajaraye ibismillah aw maflana obe talike min ye Ibrahim Jawara mado wolente jamana in konana barsa bo afana ka wuli ka jo ka bon jeune leader do fe mi jamana kola mado mami te ko Ibrahim ni antuma awa just ani nyangma yanka wole jabi ajaranye abenama ajara yere kosobe awa bon antuna ko bla dagrindala min ye jama dafambe ambena do anka babuse folofolo la min ye General Sadio Camara atara Kidal kalo tan segi kofe anka jamana kelen ko ka Kidal koni mine besigi be ka mun kono kuma chama fura ma do ya dira ka fo ko ni Kidal koni kum mine na sebe la ko anga jamana nyema ko anga ta Kidal konanna o siga o bara bela jelena barisabu General Sadio Camara atara Kidal ama dawma amununa afam bela jelen fe ka kuma tuga min kadi aye femiye ambeta Ibrahim Jawara fanfe Ibrahim Jawara femiye en tant que jeune en tant que malien ere bolo General Sadio Camara akani tamay abe mune kofo message jumene be ni tamay kofe Idriss Mbifo ka soro ka lamebagaw bɛɛ fo tuguni o jara doto ye kɛnɛ kɔnɔ i ka ɲininkali jara n ye kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ semaine tɛmɛnen na General Sadio Camara n'o y'an ka ministre de la défense ye a ye taama kɛ a wulila k'i kunsin Kidal kan a donna Kidal a kɛra bonya ye a kɛra karama ye bon an ye ni visite bila minɛ damadɔ de kɔnɔ minɛ fɔlɔfɔlɔ ça c'est le contexte politique nin b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali ja kuma min ka fɔ Mali ko la o tɛ tiɲɛ ye Mali ye jamana min ni an bɛ se ka an bolo di ɲɔgɔn ma parce que an y'a ye kɛlɛw kɔfɛ mankanw kɔfɛ joliw bɔnnen kɔfɛ Sadio sera ka taa Kidalikaw sera ka Sadio bisimila ye k'a kunbɛn ni bonya ye ani karama ani hɛrɛ ye ni baden ye k'a jira Sadio la k'a fɔ a mana kɛ togo togo anw de ye malidenw ye donc politiquement nin bɛ se k'a jira k'a fɔ réconciliation bɛ sen na a bɛ se ka kɛ parce que an y'a ye o dongo sentiment malien an y'a ye Kidalikaw y'a manifester Sadio ɲɛna o dongo o ye contexte politique ye contexte militaire nin b'a jira k'a fɔ la visite là ça montre que le Mali est une puissance militaire sous-régionale indiscutable parce que an nana jateminɛ k'a daminɛ 2012 kana fɔ sisan Mali ministre ka bɔ ministre min bɛ Sadio ka aran na ka taa Kidal sɛgɛrɛ ka i congo Kidal k'a sɔrɔ a ma escorté par la MINUSMA a ma escorté par une force étrangère o b'a jira k'a fɔ ko ja Kidal ye Mali ka territoire de ye Kidal contrôlé par l'armée malienne parce que n'i ye Kidal contrôlé bi bi in na i ye Sahel de contrôlé n'i y'a mɛn Sahel terrorisme a fiefu a base épicentre ye Kidal de ye donc ministre ka se ka don Kidal ka taama Kidal dugukolo kan
a ma attaqué foi ma soro ka tama sagola il m'a dit k'a fɔ présent militairement le Mali est une puissance kɔrɔ k'a fɔ Kidal est sous notre contrôle militairement bon et sur le plan politique et sur le plan économique aussi ça c'est ne tare de o parce que Kidal filɛ nin alhamdulillah sanu bɛ bɔ Kidal pétrole bɛ bɔ yen i y'a ye an ka ministre taara o don a taara an ka sanu bɔyɔrɔba dɔ lajɛ donc an kun da bɛna so o ma fɛn min ye i ye étape fɔlɔ min entamé donc n bɛna o ɲininkali fana tɛnku mais e ka kunna walasa a fana bɛ se ka hakilila di o kan kɔfɛ an bɛna économiquement an bɛna o la mais an bɛna i fan fɛ fɛn min ye an ka jamana ministre de la défense Sadio Kamara a wulila ka taa Kidalikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye maa caman olu kɔni ye miirina caman kɔni ta e bolo a ka nin tali misali jumɛn de b'a kɔfɛ. Ok, donc n bɛ an lamɛnbaa jama bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n balimakɛ fana fo bɔra baden min b'i yɛrɛ fo i ka cɛsiri la a diyara n ye TV mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo donc i ka question a diyara n ye kosɛbɛ parce que question in n'i y'a lajɛ actualité ba de don pour que n kana fɔ k'a bɛ ka diɲɛ yɛrɛ pratiquement a bɛ ka diɲɛ fanba bɛɛ ɲagami nin waati la kosɛbɛ parce que an ka ministre déjà bɛɛ y'a dɔn ni majigi de bɛɛ y'a dɔn ni cɛsiri depuis an nana a ye a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ a ye fɛn caman kɛ a ye minɛn caman san kɛlɛdenw ye donc bi n'ale yɛrɛ y'a se bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se Kidal ka taa ko lajɛ ka confiance di Maliens ma toujours ka confiance di kɛlɛcɛw fana ma fɛn dɔ min kan ka fɔ parce que ni baara ɲuman kɛra a kan ka fɔ donc n'a fɔra o de b'a to a bɛ courage don a tigi la sini a bɛ se ka dɔ wɛrɛ fana kɛ min ka bon ni bɛɛ ye donc ministre ka nin tagama la ni bɛ se ka faamuyali mun fɔ a la o ye balimakɛ da sera ma déjà o ye c'est pour que ka yɛrɛ Maliens na k'a fɔ ko bi Mali bɛ yɔrɔ min na Mali tɛ jamana fitinin bilen fɛn fɛn kun bɛ ka fɔ Mali ma ko u bɛ ka critiquer minnu kɛ pour que ka mɔgɔw la décourager a y'o de kunfa bɔ mɔgɔ bɛɛ la a y'a jira bɛɛ la k'a fɔ ko contrôle b'an bolo bi an bɛ se ka taa an ka jamana kɔnɔ cogo min ka d'a ye an ka kɛlɛcɛw fana bɛ kɛlɛ la toujours mais ko min don a ma nɔgɔn parce que kɛlɛ tɛ se ka ban de jour au lendemain a mana kɛ cogo cogo gɛlɛyaw bɛ toujours et puis an bɛ k'a ɲini fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛyaw la cogoya min na bon ale filɛ k'a jira an na k'a fɔ ko an ka da an ka cɛdenw na an ka tugu ka mun dɛmɛ baara la o b'a to baara bɛ se ka nɔgɔya bon Kidalikaw fana bɔra ka mun kɛ vraiment a bɛ mɔgɔ fa parce que u bɔra ka ministre kunbɛn k'a jira k'a fɔ ko Mali a bɛɛ lajɛlen kelen bon fɛn caman kun dogolen don mɔgɔ la mɔgɔ kun b'i yɛrɛ ɲininka est-ce que min bɛ ka fɔ tiɲɛ don mais an y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ b'a caman de kɔnɔ et puis an y'a ye population fana mɔgɔw bɛ ka ko miiri cogoya min na o tɛ parce que an y'a ye k'a fɔ Kidalikaw yɛrɛ olu yɛrɛ ko ka basigi a ka di olu ye ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que u y'a yɛrɛ ministre la u bɛ kelen ne yɛrɛ y'a ye waati la u bɛ ka diinɛ ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ basigi kɔnɔ donc vraiment c'est des images a diyara n ye kosɛbɛ et puis je me suis dit que an bɛ lancer mun kan n'an continuera ni nin bɛɛ bɛ ban Maliens bɛ segin ɲɔgɔn ma an bɛɛ bɛ kɛ kelen parce que ni jugu donna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka gɛlɛn aw ka se ka ɲɔgɔn faamu mais a ka ca Ala fɛ ni an ye ɲɔgɔn minɛ nin sira in kan an bɛ ɲɔgɔn faamuya wa Mali bɛ segin a cogoya kɔrɔ la bɛɛ bɛ se ka taa i taa yɔrɔ la infrastructure bɛ segin mɔgɔw bɛ segin ka t'u ka baaraw kɛ hakilisigi bɛ na parce que jamana ko la min yɛrɛ bɛ mɔgɔw décourager o de ja wuli adamaden ni ja wulila dɔrɔn i t'a dɔn i bɛ mun kɛ bilen bon ni basigi nana dɔrɔn an b'a fɔ o ye Ala tanuba ye mais an kɔni b'u fɔ toujours dɔ fara u ka cɛsiri kan an fana k'an jilaja an bɛ se ka cɛsiri mun kɛ k'u accompagner an ka taa ni o sira ye an kana kɛ dɔrɔn k'an bɛ kuma ka critique kɛ an tɛna ni solution ye n'a ma ɲɛ i bɛ critique i fana bɛna ni solution ye ni min fana kɛra n'o ɲɛna i b'o fɔ o de ye jamana jɔ ye o de ye jamana den fana bɛɛ kan k'o de kɛ an bɛɛ kan k'an cɛsiri bi kɛlɛ in tɛ sɔrɔdasi kɛlɛ dɔrɔn kɛlɛ in bɛ fan bɛɛ de a bɛ niveau bɛɛ de la donc an kan k'an jilaja de sisan an bɛ kɛlɛ in kɛ a bɛ se fɔ a dan na a ye côté économique fɔ n'i y'a ye ministre yɛrɛ wulila ka se fo Kidal donc ce qui veut dire que hali économie sera kan ko bɛna basigi don nataw la mais mɔgɔw bɛ fɛ ka kɛ waati min na sisan o de ma nɔgɔn dɔɔnin ça demande du temps jamana ko ye processus de bi bɔ étape dɔ la ka se étape dɔ la mais n'i ko k'i b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ma farati a bɛ gɛlɛya i bolo kojugu donc o ye ne ka hakilina ye ministre ka visite la et puis an b'a fɔ parce que mɔgɔ min don depuis an y'a dɔn an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ ma jigilen de don a b'a ka baara kɛ a ka kuma ma ca donc hali a discours kɔnɔ n'i y'a lamɛn a ye jigisigi kumaw dɔrɔn de fɔ a ye kuma fɛn fɛn dogolen bɛ Maliens na a y'a dama k'a bɛɛ la ni mɔgɔ caman y'a essayer k'a bila mɔgɔw kɔnɔ i n'a fɔ fɛn bɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ ko foyi tɛ olu bɛɛ kelen olu bɛɛ bɛ jamana ko de la donc vraiment o ye fɛn minnu diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ an b'a fɔ a ka cɛsiri la an bɛ Maliens bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ Kidalikaw fana fɔ
aywa an bɛ segin ka na Ibrahim Jawara ale fan fɛ Jawara i kɔnna k'i da lase min ma a bɛ n'a fɔ o bɛ nin kan kosɛbɛ dɛ min ye nafolo ko ta fan fɛ fɛn min ye ŋunuŋunukan caman kun b'a la k'a fɔ minisiri yɛrɛ taara ka taa se terrain yɛrɛ kan fɛn min a yɛrɛ k'a fɔ min ye a taara bɔ sanubɔ yɔrɔ dɔw la yala e yɛrɛ bolo an bɛ se ka an sigi ka mun kɔnɔ don n'a nataw la nin yɔrɔ ninnu a bɛna nafa jumɛn ɲɛ anw ye économique wa d'accord Idriss bɛ tila ka segin k'i fɔ tuguni minisiri ka o don o taali la Kidali n'a taara sanubɔ yɔrɔ dɔ lajɛ sanubɔ yɔrɔ min n'a tun bɛ rebelle bolo rebelle ninnu de tun bɛ sanu in bɔ u bɛ mun kɛ n'a ye u bɛ rébellion financer n'a ye u bɛ matériel san n'a ye u bɛ drone san n'a ye ka an yɛrɛ attaquer n'a ye Mali kɔnɔ yan donc k'a ye k'a fɔ o de bɔra olu bolo k'a di Mali ma la moi je crois que nin ye tare ye a bɛ kɛ sababu ye k'an ka économie ka booster o ye kelen filanan fana o dɔrɔn tɛ sanuko dɔrɔn tɛ i b'a dɔn Kidali ye yɔrɔ min don zone min don jamana caman zone de commerce de don quoi ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ don ka bɔ Algérie ka na ka bɔ Niger ka na nin bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kidali n'i ye Kidali sɔrɔ ka maîtriser militairement à 100% moi je crois que a bɛ kɛ sababu ye k'an ka commerce fana ka tɔ développer a bɛ kɛ sababu ye an ka commerce a bɛ développer Mali bɛ nafa sɔrɔ Kidali la parce que n'i ye Kidali maîtriser bi tu maîtrises le Sahel bon ni dun ka e ma Kidali maîtriser militairement il y a économiquement kuma kɔni tɛna se ka fɔ dɛ quand tu parviens à maîtriser Kidali de façon vraiment complète dans son ensemble moi je crois que ça pousse le Mali à grimper c'est-à-dire a bɛ n'a fɔ a kun fɔlɔ ye lakana de ye foyi tɛ se ka kɛ ni lakana ma sabati n'o de sabatira an bɛ sɔrɔ k'a fɔ an bɛ nin kɛ politique économie ni foyi tɛ taa lakana kɔ moi je crois que si on parvient à s'imposer militairement le reste là ni bɛɛ bɛ na an miiri bɛ fɛn o fɛn na a pétrole wo a sanu wo a bagan wo a bɛɛ bɛ segin anw ma donc n'i y'a faamuya k'a fɔ Kidali dugukolo a bɛ fɔ cogoya min na a bɛ ten de a falen don nafolomafɛn na tetew kɛlɛ b'o de nɔfɛ kɛlɛ bɛ sinon Sahara kolo gansan jiri tɛ yen foyi tɛ yen kɛlɛ bɛ mun nɔfɛ n'i y'a ye nanzara bɛ ka milliards don des milliards d'euros o don Kidali guerre la ka guerre financer ka tamasheku dɛmɛ mun de don dugujukɔrɔ nafolo de don dugujukɔrɔ fɛn min bɛ o de don parce que n'i ye Sahel sɔrɔ sisan Mali bɛ kɛ première puissance de en or et en pétrole dans la sous-région donc mais a tɛ se ka sɔrɔ ten dɛ f'a ka sɔrɔ i kɛlen bɛ ka jamana in contrôler Sahel in contrôler de façon militaire ka jɔ i jɔyɔrɔ la ka ta kolo kan Sadio o de yira anw na k'a fɔ nin message fort de ye a ka visite ni message fort de k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ maintenant Mali kɛra an ta ye an ka économique y'an ta ye an ka jamana y'an ta ye an labɛnna ka taa ɲɛfɛ vraiment nin ye tare de ye parce que an tun tɛ se ka miiri cogo si la ko don dɔ la ko Mali ministre dɔ bɛ taa Kidali k'i sigi k'i cogo Kidali k'i masakɛ sigi ka kuma i la wasalen parce que an y'a ye an ka faamaw fɛn fɛn tun bɛ taa président wo fɛn wo wari de tun bɛ di rebelle ma fɔlɔ u bɛ sɔrɔ ka terrain préparer u b'u escorter et puis u tun bɛ kuma fana avec le drapeau de l'Azawad. Allah akbar. Alhamdulillah. Sadio taara bɛɛ y'a bonya parce que Kidalikaw yɛrɛ tun bɛ problème ye mun ye mɔgɔw bɛ ka fɛn dɔ de ɲagami ko nin bɛɛ rebelle a bɛɛ tɛ rebelle ye c'est un groupe qui est là u kɛlen bɛ ka ville bɛɛ ta otage la k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ dugudenw yɛrɛ bɛ yen rebelle man d'u ye minnu fɛla tɛ mais groupe dɔ de bɛ wele u bɛ marifa ta u bɛ soutenu par l'Occident u bɛ na u bɛ marifa ta u bɛ financer u bɛ kuma dugu bɛɛ tɔgɔ la k'a sɔrɔ dɔw t'a kalama u tɛ dugu kɔnɔ olu bɛ kungo kolon de kɔnɔ donc maintenant u bɛ na qu'est-ce qu'ils font u bɛ na u bɛ rébellion créer wari bɛ ta k'a d'u ma u bɛ taa so san jamana wɛrɛw kan Algérie ninnu Niger ninnu na u bɛ taa sobaw san yen k'u da ye n'o wari banna u bɛ na tuguni u bɛ marifa ta mais dugudenw tandis que population bɛ kɔngɔ la population bɛ minɔgɔ la population bɛ jɔyɔrɔ la a bɛ fɔ ko non ko an ka autorités jigi tɛ u mago tɛ Kidali la comme population tun talen don otage la Sadio y'a fɔ u ka soirée la o ko Kidalikaw tun bɛ siran jatigɛ ani mɔsɔmɔsɔ Kidalikaw tun b'o de la mais armée ka taali Kidali a ye Kidalikaw a y'u délivrer a y'u hɔrɔnya a y'u jalatigɛ a b'a to u bɛ wuli u bɛ se ka baara kɛ n'u yɛrɛ ye u tɛ sigi ka État ka dɛmɛ kɔnɔ tuguni tɛgɛ janen tɛ bilen u yɛrɛ bɛ wuli ka t'u ka baarayɔrɔ la n'i ye mécanicien i bɛ t'i ka mécanicien kɛ n'i ye sɛnɛkɛla i bɛ t'i ka sɛnɛ kɛ karatira nɛrɛti la donc alhamdulilayi donc i ye mun fɔ k'a fɔ k'a bɛ mun kɛ économique la économiquement ça tient a b'a to sababu ye Mali bɛ kɛ première puissance économique ye dans la sous-région. Ibrahima an b'i fɔ o la an bɛna Mɛyiga fan fɛ Mɛyiga a yira k'a fɔ ŋunuŋunukanw caman tun bɛ fɔ ka jira k'a fɔ an ka dugukolo Kidali kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko sanu bɛ yen fɛn caman bɛ yen nɔ
a kumpan kun bɛ maaw la ni ka a koɲɛw dɔn ministre taara ka taa a koɲɛw bɛɛ lajɛlen ka taa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛfɛsɛ k'a di malidenw ma e yɛrɛ fɛ don n'a nataw la an bɛ se ka an sigi ka mun de kɔnɔ Kidali ko la. Bon o kɔni o jɛlen don Kidali ko la bɛɛ b'a dɔn an bɛ sira mun kan n'an continuera n'o ye Kidali kɛra an ta ye déjà donc maintenant nafa mun bɛ Kidali an de kan k'o sɔrɔ parce que kɛlɛ yɛrɛ bɛ o de nɔfɛ donc n'an fana sera k'u kɛlɛ k'u gɛn ka bɔ yen ka sigi an ka nafolo kunna o de ɲɔgɔn tɛ maliyɛn bɛɛ bɛ k'o de kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn Kidali kɛlɛ mun bɛ yen dɔwɛrɛ tɛ nafolo mun b'a la sanu bɛ yen pétrole bɛ yen bagan ni fɛn caman mais u kɛlen don k'o de dogo maliyɛnw na ka k'i n'a fɔ kɛlɛ de bɛ ou bien ka k'i n'a fɔ Kidalikaw de bɛ ka Mali kɛlɛ alors que ce n'est pas le cas bandits armés de don mɔgɔw de minnu wulila ka marifa ta a dɔw yɛrɛ i b'a sɔrɔ u ma deli ka se Kidali yɛrɛ u bɛ bɔ n'u jamana wɛrɛ de kan ka na n'u ye u b'u ka affaires de la yen u b'u ka affaires de la u b'u ka drogue feerew n'u ka fɛn kirikaraw de la donc mɔgɔw bɛ ka confusion de kɛ Kidalikaw yɛrɛ ka foyi tɛ nin na u ye Mali an ye Maliyɛn cogoya mun na Mali ka dilan ka ɲɛ ka d'u ye Mali kɛ an ye cogo min na ka d'olu fana ye Mali dilan ten tɔ donc fo mɔgɔw b'o ka bɔ o confusion de kɔnɔna na mais mɔgɔ n'i taara otage la kumada tɛ e bolo i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na tu es obligé de te soumettre i tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ o parce que i b'i nin de nɔfɛ donc n'i b'i nin nɔfɛ mais n'ala y'a nɔgɔya sɔrɔdasiw sera ka don ka dugu minɛ k'a d'u ma donc o ye ala tanuba ye i yɛrɛ y'a ye image la mɔgɔw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a jara mɔgɔw cogoya mun na donc o kɔrɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔw kun bɛ degun kɔnɔ mais degun a bɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni ou bien an bɛ se k'a fɔ a wulila yɛrɛ mais maintenant a tɛ taa cɛsiri fana kɔ hali an mun ye population yɛrɛ ka cɛsiri b'a la parce que ni i ye mɔgɔ jugu ye i m'a faamu il faut dénoncer mais ni an yɛrɛ fana kɛra complice ye u bɛna baara gɛlɛya an bolo c'est à dire siran foyi kana to k'an ka mɔgɔ jugu ye ka siran k'a dénoncer n'an y'a ye an m'a faamu dɔrɔn an k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo adamaden i bɛ sa yɔrɔ min na i yɛrɛ t'o dɔn a bɛ n'a fɔ jamanadenw jɔyɔrɔ ka bon jamanadenw jɔyɔrɔ ka bon lakana baara la lakana yɛrɛ jamanadenw yɛrɛ parce que an de bɛ ɲɔgɔn dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko militaires caman bɛ bɔ yan ka taa nord la i b'a sɔrɔ olu ma deli ka se yen hali u tɛ kanw mɛn kan dɔw bɛ u t'a mɛn mais aw mun ye jamana dugudenw aw bɛ kanw mɛn aw bɛ ɲɔgɔn faamu n'a ye siga sɔrɔ mun na dɔrɔn a y'a f'u ɲɛna u bɛ se ka mun k'o kɛ o yɔrɔ la mais ni i yɛrɛ kɛra complice ye ka mɔgɔw ko dogo ou bien i yɛrɛ ka nafa personnel kama i b'a dɔn tigitigi nin ye mɔgɔ jugu ye mais i ka nafa kama i tɛ fɛn fɔ o b'a to baara bɛ gɛlɛya c'est comme mɔgɔ an bɛɛ de k'an sen don a la n'i ye mɔgɔ ye i sigara mun na dɔrɔn a y'a ɲɛfɔ a bɛ ɲɛ cogo min na a bɛ ɲɛ ten to l'armée aujourd'hui est très professionnelle fɛn bɛɛ b'u bolo pour que u bɛ se ka baara in ka sɔrɔ u ma bin mɔgɔ kan hali b'a ye ŋunuŋunukanw na dɔw b'a fɔ ko armée yɛrɛ bɛ ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ la armée bɛ se ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ la cogo jumɛn na armée wulila ka taa baara kama a bɛ tiɲɛni jumɛn de kɛ mais diɲɛ baara o baara erreur bɛ se ka bɔ a la i bɛ se ka fili bɛ se k'i sɔrɔ ka fɛn dɔ kɛ ka sɔrɔ i m'a laɲini o kama mais armée fana n'a ka stratégie de don stratégie minnu b'u bolo ani plan de communication minnu b'u bolo ni e bɔr'o kɔnɔna na olu kan ka mun kɛ o b'o de kɛ o parce que olu fana kan k'u yɛrɛ lakana o sinon u bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ hali yɔrɔ min na a bɛ fɔ k'u bɛ ka mɔgɔw minɛ ka fɛn dɔ kɛ on sait très bien que communication kɛra k'a fɔra mɔgɔ ye a y'a kɛ nin cogoya la mais mɔgɔw bɛ taa ko wɛrɛ de kɛ i ka kuma latigɛ tɛ diripa u ye kunnafoni lase ka jira bɛɛ la ko maa o maa ni banbanciw bɛ jɛ la k'u b'a jɛ bɛɛ ye i ka bɔ u fɛ jɛ la ko n'o tɛ k'u b'aw bɛɛ gosi bere kelen na bon o de dun ka ca parce que dɔw y'a kɛ business ye dɔw y'a kɛ affaire de donc olu mago tɛ jamana ko la an yɛrɛ poche kɔnɔna min bɛ don o de bɛ intéressé i dun bɛ ka ɲɛna min ko ni jamana ɲagamina i ka poche kɔnɔna ta in tɛna sɔrɔ donc min ta ka di la i k'a to jamana de ka basigi o la bɛɛ b'i ta sɔrɔ donc o de ne ka hakilina ni yɔrɔ la sinon Kidali ka nafolo ko kɔni nord yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ Mali nord yɛrɛ fo ka na nara yan fan in na a nafolo ko a sɛgɛ kana don mɔgɔ si la c'est pour dire que Mali to territoire yɛrɛ de à 100% a bɛɛ ye richesse diɲɛ yɛrɛ bɛ ka boli nafolo minnu nɔfɛ olu de bɛ Mali kɔnɔ bi mais olu ka mun kɛ u b'a essayer k'a ɲagami diɲɛ nafolo fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ jumɛn o tɛ ressources humaines yan ressources humaines min bɛ Mali la a bɛ diɲɛ yɔrɔ jumɛn na an ka population on peut dire que 99% jeune parce que ala min minnu wele ko cɛkɔrɔba o tɛ u bɛ se ka dɔ kɛ bon n'an bɔr'o la i bɛna nafolo ta fan fɛ i bɛ diɲɛ nafolo jumɛn dɔn dugu jukɔrɔ nafolo jumɛn dɔn min dɔn tɛ Mali la a bɛɛ dɔn bi ou bien n bɛ se k'a fɔ a caman laban in na lithium ko yɛrɛ an bɔr'o kalama sisan lithium ko yɛrɛ jamana dɔw bɛ k'u ta stocker pour que don nata la olu bɛna kɛlɛ wuli o fana nɔfɛ donc olu b'an ta utiliser fɔlɔ olu bɛna kɛlɛ wuli o nɔfɛ parce que a b'olu de bolo mais c'est maintenant fana b'an ka stratégie de bolo parce que diɲɛ bɛ fɛn fila de nɔfɛ sisan la géopolitique et la géostratégie i y'a faamu géopolitique o ye a bɛ fɛɛrɛ minnu sigi jamana ko la pour que politiquement jamana bɛ se ka positionner cogoya min na géostratégie o ye kɛlɛ côté ye sécurité ni fɛn ninnu diɲɛ bɛɛ bɛ ka mara n'o de bi bon minnu bɛ ka diɲɛ ɲagami bɛɛ b'a dɔn fana u bɛ ka kɛ mun kama parce que sɔrɔ mun t'olu bolo donc n'olu m'a ɲagami olu tɛ se k'an ta sɔrɔ k'a namara parce que n'i y'a mɛn i bɛ ka taa économie la o b'a sɔrɔ i yɛrɛ ba sigilen don fɔlɔ
mɔgɔ min bɛ kɛ la u bɛ se ka mun fɔ économie ko kuma na mais u b'u profiter o de fɛ u b'a fɔ k'u bɛna an dɛmɛ ka baara kɛ mais i b'a sɔrɔ u bɛ ka an ka nafolo de bɔ ka taa n'a ye ni salaba in na an b'a dɔn k'o de kɛra nous on a vu de nos propres yeux minɛn dɔ tun bɛ ka taa nord la kɛlɛkɛ minɛnw tɛ o kɛra maliyɛn bɛɛ y'o ye o mais c'est des faits les gens essaient de nier ka k'i n'a fɔ jamana yɛrɛ tɛ ka bɔ a nun na ou bien baara tɛ ka kɛ k'i ɲɛ ci a kan an taara dingɛ mun kɔnɔ hali 10 ans an tɛ se ka résultat sɔrɔ c'est très difficile parce que an bina yɛrɛ de quoi maintenant pour qu'il wuli ça demande il n'a fɔ mɔgɔ min AVC y'i bin i kɔni b'a dɔn o tigi se ka wuli dɛ f'a ka furakɛ ka bɛrɛbɛrɛ caman kɛ pour que a bɛ se ka wuli k'a jɔ dɔɔni hali o yɛrɛ la i b'a to a tigi bɛ to yɛrɛ ni fɛn a ma nɔgɔ donc mɔgɔ k'o yɔrɔ de faamu quoi an ka wuli fana an ka baara kɛ parce que ne bɛ min fɔ surtout baara yɔrɔ in quoi en jeunesse surtout an kana sigi k'an bolo fila croiser quoi an ka bɔ te kunna an ka sigi ko gouvernement ka nin kɛ dɛ a don an yɛrɛ ka dɔ kɛ quoi o yɔrɔ la ne bɛ profiter yɛrɛ n bɛ ɲɛsin Sadio yɛrɛ ma k'a fɔ an ɲɛna parce que ale de sécurité kunna bi a k'a jilaja jeunesse fɛn fɛn bɛ k'a tɛ fɛn na tɛ wuli ni fɛnw na n'u bɛ se ka fɛn fɛn recruter ko b'a recruter fɛn fɛn bɛ sigi manamanakan fɔ la mɔgɔ buruja ni mɔgɔ dɔgɔyali u k'a bɛɛ bila ka taga non mais o dɔrɔn de solution ye o an bɔ non mais c'est ça mais ne tɛ se k'a faamu kamalen kɔrɔ dafalen falen don nin na foyi tɛ e la e bɛ sigi k'i ka jamana lagosi alors que e yɛrɛ kan ka se ka marifa ta ka taa kɛlɛ kɛ u k'a bɛɛ fɛngɛ quoi ka taa n'a bɛɛ ye a bɛɛ ka taga parce que n'i y'a min i bɛ sigi ka manamanakan fɔ réalité mun bɛ yen fɛ i t'o dɔn n'i y'a mɛn an bɛ Bamakɔ an bɛ ka sunɔgɔ cɛw dɔw de bɛ ka wuli su o su olu bɛ jɔ an da la k'a kɛ k'a da hali polisi minnu bɛ Bamakɔ yan e b'a dɔn u bɛ cɛsiri mun na u tɛ sunɔgɔ sufɛ u bɛ patrouille dɔrɔn mais an bɛ da ka sunɔgɔ fɔ an bɛ kɔrɔ o ye tiɲɛ ye bon i tɛ se k'o baara minimiser quoi bon ni min bɔra k'a lagosi ka manamanakan fɔ dɛ u k'a minɛ u ka taa bila yen nɔ min bɛ yen nɔ a bɛ na bɔ i n'a fɔ Burukina bɛ k'a kɛ cogoya min mais o dɔrɔn de don an tɛ se ka kɛ jeunesse b'an bolo an bɛ degun kɔnɔ jeunesse min b'an bolo an kan k'o de exploiter o président yɛrɛ fɔ a ka kuma na ni ale échouera jeunesse bɛɛ de échouera mais aujourd'hui jeunesse yɛrɛ kan k'a yɛrɛ ɲininka ne jɔyɔrɔ ye jumɛn ye jamana jɔ la mais a kana kɛ dɔrɔn an bɛ taa débat nka a bɛ dɔw fana bolo e bɛ ka min fɔ dɛ critique in a bɛ dɔw fana bolo o de y'olu ka jamana jɔ ye non ni ye critique ye i bɛ na ni solution ye ni critique kɛ i bɛ na ni solution ye n'i ye caman bɛ ka critique n'i ye ko lagosi i bɛ na ni fɛɛrɛ fana i bɛ na ni fɛɛrɛ dɔ i bɛ fɛɛrɛ dɔ de fɔ i b'a fɔ an ka taa nin sira in fɛ nin ye solution ye an b'a dɔn bɛɛ tɛ se ka kɛ kɛlɛkɛla ye sa on sait que bɛɛ tɛ se ka don armée la o jɛlen don mais secteur wɛrɛw bɛ yen o secteur wɛrɛ an bɛ seliba ɲɛkɔrɔ la bi bɛɛ bɛ ka kule ni jumɛn ye saga sɔngɔ saga tɛ se ka san mais jeune joli bɛ yen minnu k'a fɔ k'u ye yɔrɔ dɔ ta dɔrɔn ka saga mara yen nɔ e bɛ joli dɔn a man ca bon ninnu bɛɛ ye jamana dɛmɛ dɔ ye an bɛɛ kan ka sigi bureau kɔnɔ a sumalen an bɛɛ kan ka sigi bureau kɔnɔ ou bien kan ka tugu dɔ kɔ namiya la an b'a tɔgɔ duman fɔ an na a bɛ warimisɛnw d'a ma et ça peut pas continuer o tɛ jamana jɔ fo an de ka wuli ka dɔɔni dɔɔni kɛ dɔɔni dɔɔni de bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ belebeleba ye jamana fɛn fɛn développera c'était comme ça la Chine n'i ye Chine lajɛ maaw nana n'a ka système a basera jumɛn de kan il a basé sur l'agriculture mais aujourd'hui Chine bɛ yɔrɔ jumɛn na technologie yɛrɛ mɔgɔ b'a kan non o bɛ ɲɛfɛ mais min ye an ta ye o de ye an ka sɛnɛfɛnw voilà mega donc an bɛna Ibrahim ta fan fɛ an ma tila min ye général ka voyage an ma tila la hali sisan a tɔ dɔɔni bɛ yen an bɛna Ibrahim fan fɛ min ye Ibrahim général a kumana k'a to Kidal a y'i sigi kan kɔnɔ fɛn min ye a ɲininkara fɛn o fɛn na a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi hali a ma sigasiga fɛn min ye e bɛ se ka mun faamuya a ka nin kuma ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kumana ani Algérie cɛla kan fɛn min ye e mun de faamuya général ka nin kuma ninnu na bon n bɛ segin ka a ka kuma dɔ sɔn ka sɔrɔ ka na général ka kuma jaabi baasi t'a la i ko critique c'est à dire ni jamana bɛ degun kɔnɔ bɛɛ kan k'i hakilina fɔ ka critique ani lagosi tɛ kelen ye anw fɛ yan critique tɛ yen dɛ lagosi de bɛ yan quoi i n'a fɔ i bɔra ka Algérie ta fɔ ne sisan waati min na Algérie an ka drone attaqué ne tulo tun bɛ dɔw kɔnɔ an tɛ se Algérie la an kana yɛrɛ nɛgɛ mais o ye critique ya ayi o ye faso lagosi de bon an ka mɔgɔ caman de bɛ yen sisan olu bɛ lagosi de kɛ ni kumana ko i tɛ se k'i da sago fɔ k'a sɔrɔ e dun tɛ ka ɲuman fɔ e bɛ ka lagosi de kɛ ni critique tɛ fankelen fɛ o i b'i ka jamana critiquer fɛn dɔ bɛ yen nin y'a fɔ sisan yɔrɔ dɔ bɛ yen a man ɲi i bɛ se k'a fɔ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ bon ne ka hakilina na nin mun kɛra nin man ɲi a kan ka kɛ tan nin jɛngɛnen don an ka tile très bien mais i ka dutigi i wolofa i tɛ sɔn ka kuma min fɔ o ma dɛ e de bɛ n'i sigi k'o fɔ i ka jamana ɲɛmɔgɔ ma alors que ale bɛ ka jamana bɛɛ de représenter o de ka to k'i da sago fɔ jamana tɛ mara ten dɛ donc i ye mun fɔ an bɛ segin ka na Sadio ka kuma la Sadio ko Algérie drone attaqué a ko jamana si tɛ Mali la siran jamana si tɛna Mali bagabaga tuguni o kuma fɔ ko nɔgɔ b'o la k'a fɔ n'i y'a ye Algérie ye nin kɛ a kɛlen waati min na
ko sira bɛɛ taara an taara politiquement an taara militairement Mali ma i jɔ dɛ Mali wulila k'a ko ɲɛɲini k'a ko sɛgɛsɛgɛ sur tous les plans bon a nana ye k'a fɔ Algérie de sen b'a la mais i b'a dɔn Sadio ninnu ye sɔrɔsiw de ye on dit que l'armée c'est la grande miette o tɛ kuma donc u ka stratégie b'u bolo u ka labɛnw b'u bolo u bɛ labɛnw na kɛlɛ tɛ kɛ k'a fɔ ko n giflera sisan ko n ka réagir o yɔrɔ bɛɛ o fɛn tɛ dɛ u bɛ labɛn na ni farati mɔnɛ wɛrɛ bɛ don i la merci u bɛ labɛn na n'Ala sɔnna ma Algérie fɛn min ye Algérie ye ni Algérie ma kɔlɔsi Idriss Mali bɛ Algérie coloniser an bɛ Algérie dugukolo dɔ k'an ta ye n'Ala sɔnna ma ɲɛ bɛ kɛlɛkɛminɛnw na kɛlɛkɛminɛnw tɛ ka san terroriste kama parce que ne b'a dɔn terroriste banna ka ban tɔ banditisme de ye sisan ni mun ye marifanin sɔrɔ dɔrɔn u taa yɔrɔ dɔ attaquer Allahu Akbar fɔ dɔrɔn mais djihadistes yɛrɛ ka dɔgɔya quoi donc labɛn bɛɛ fɛn fɛn bɛ sen na c'est pour que Mali bɛ se k'i jɔ militairement cogo min na Sahel kɔnɔ n'o kɛra dɔrɔn c'est fini jɔnmaya tɛ k'an na bilen on a perdu un drone c'est pas un problème des drones on achète n'Ala sɔnna ma on se prépare pour la guerre et qui se prépare pour la guerre se prépare pour la paix kɛlɛ t'an ni maa si cɛ mais k'a fɔ Algérie mun de kɛ k'a bɛ to ten ayi o tɛna kɛ dɛ a bɛ sara mais bi tɛ sini tɛ labɛnw bɛ sen na voilà an bɛ se ka mun fɔ o y'o ye i b'a dɔn Sadio ka visite toujours ministre de la réconciliation taara ministre de je sais pas ministre caman taara ka tɛmɛ ka taa se gouverneur ni fɛnw bɛɛ ma o bɛɛ taara mais ministre de la défense c'est significatif kɔrɔbaw de b'a la c'est très significatif donc nin b'a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛ sen na labɛn dɔw bɛ sen na Sahel ɲɛda kura bɛna di Sahel ma n'Ala sɔnna ma question bɛ n bolo k'a ɲɛf'i ɲɛna jaabi bɛ n bolo k'a fɔ i ka question na o y'o jaabi de ye l'Algérie a abattu le drone malien ça ne sera pas impuni ouais ko bɛ sen na ni Algérie yafa deli tant mieux n'a dun ma yafa deli fana labɛnw bɛ sen na ko ma ban fɔlɔ c'est pas fini fɛn min an bɛna Mayiga fan fɛ Mayiga ministre a ka taali Kidali a y'i to kan kɔnɔ a ɲininkara fɛn caman na a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ŋunuŋunukan min bɛ dugu fan bɛɛ k'a fɔ ko sanfɛla la ko ninnu k'u tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen dɛ ko min ye jamana marabaaw k'u da tɛ file kelen na ministre a ɲininkaraw la a ye jaabi min di o la k'a jira k'a fɔ ko foyi tɛ u ni ɲɛmɔgɔ cɛ e mun de faamuya o la bon a ye mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan parce que i b'a dɔn ni mɔgɔ min kɔni ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka don ko gɛlɛnw na ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ne t'a dɔn a bɛna ɲɔgɔn janfa fɛn mun nɔfɛ quoi parce que ni mɔgɔ dɔ minnu kun ma fɛn sɔrɔ ka sɔrɔ ka se nin yɔrɔ la i kun bɛ se k'o fɔ mɔgɔ bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ ko fanga ko teriya ko t'a la ko ni fanga ɲini donna i ni maa ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ se k'a fɔ o ye mɔgɔ ye min fanga balila la mais mɔgɔ minnu y'u ka preuve kɛ depuis u ma gɛrɛ fanga la donc fanga ma bali ninnu na ne kɔni bolo parce que u ye kɛlɛ an bɛ kɛlɛ mun kɔnɔ bi olu participera la a ka ca olu yɛrɛ bɔra ko gɛlɛnw na tila ka bɔ o la taara terrain kan ka marifa ci mais ni mɔgɔ bɛ min fɔ toujours ne bɛ k'o f'i ye c'est des messages pour que ka mɔgɔw la décourager ou bien ka mɔgɔ minnu m'a faamu ka essayer ka don n'u hakili cɛ o fana ye stratégie de guerre sugu dɔ ye quoi n'i y'a yira par exemple n'i y'a i ko sisan ne ni karisa ne ni par exemple ne ni Jawara bɛ ɲɔgɔn na hali an bɛ débat mun na hali n'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ ka taa sira kelen fɛ an b'a essayer k'an bɛ jɛngɛn jɛngɛn dɔɔnin donc mais ninnu tɛ ka sɔn o de ma ni kogo pɛrɛla basa bɛ don a la basa bɛ don a la mais an kɔni bɛ se ka mun f'u ɲɛna hali sisan u bɛɛ ye jeune de an bɛ k'olu de lajɛ n'olu y'a kɛ ka ɲa o de ka d'an ye donc u ka bɛn a la u k'a kɛ ka ɲa a ka kɛ maliyɛn bɛɛ sago ye an mago b'o de la sinon u bɛ bɛn a la u tɛ bɛn a la o ye mɔgɔw ka hakilina de ye sinon u fila si ma bɔ k'a fɔ ko u fɛn fɛn ma bɔ k'a fɔ ko nin b'an cɛ nin b'an cɛ mɔgɔ fana m'a fɔ k'i y'a mɛn mais ŋunuŋunukanw de don et depuis Mali yɛrɛ an b'a dɔn depuis kunu yɛrɛ ni ŋunuŋunukan de bɛ toujours i bɛ mɔgɔ ye dɔrɔn ka étiquette dɔ nɔrɔ a la ka sɔrɔ i n'a tigi ma gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ i t'a dɔn i n'a ma deli ka kuma mais i bɛ fɛn dɔ fɔ a kan mɔgɔw fana b'a minɛ n'a ye peut-être n'i ye chance sɔrɔ don min na i gɛrɛla a tigi la de i bɛna dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ ka fɔ karisa kan o tɛ tiɲɛ donc o de ka ca f'i ye il faut qu'on fasse vraiment attention à ça olu fana k'u janto o la parce que bi bina mɔgɔ i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ de ka jugu ma ka tɛmɛ mɔgɔ minnu ka jan i la ɲɛmɔgɔ ye i kan ka kɛ mɔgɔ ye min hakili ka bon min ka kan ka a jɛɲɔgɔn sɛnsɛn i ni bɛɛ bɛ se ka jɛ mais minnu jɛ bɛ nafa i b'o dɔn minnu jɛ tɛ nafa fana i kan k'o dɔn mais n'i ye bɛɛ k'i dɔ ye i b'a sɔrɔ i bɛ ka min k'i dɔ ye o yɛrɛ de bɛ ka ɲini k'i coro donc ɲɛmɔgɔ kan k'i janto o yɔrɔ ninnu na o de ne bɛ se k'o de fɔ o yɔrɔ la
amena Jawara fanfɛ Jawara a kun jirala fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko min ye an ka jamana marabaaw ye ko bɛn tɛ o kuma a galontigɛra ministre de la défense fɛ o don ko yala i ka faamuya ye mun ye o d'accord Idriss waati koronnen don an b'o jaabi dakurunya damadɔ dɔrɔn an bɛ tɛmɛ a ye mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan Mayiga ye mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan i b'a dɔn nin bɛɛ ye kɛlɛ de ye parce que ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na ils sont très forts en communication nous desservent là sur le plan militaire sur le plan économique u bɛna guerre médiatique k'i kan ka fɛn dɔ créer ka fɛn fu créer mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni kɛlɛ ji jukɔrɔ ka o kɛlɛ ji jukɔrɔ k'i kɛlɛ kɛnɛma k'i kɛlɛ kɛnɛma fan bɛɛ fɛ k'i k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a kalama Sadio t'a kalama ko fiɲɛ wulila Assimi t'a kalama ko fiɲɛ wulila mais a kɔrɔ ye mun ye dɔrɔn ka troupeau la k'u démoraliser k'u la fitinɛ gardiw k'a fɔ bon tiɲɛ na an ka cɛ yɛrɛ ni Assimi bɛ mankan na donc u bɛ démoraliser mankan bɛna kɛ bon n'u dun fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn c'est fini o y'a bɛɛ tiɲɛnen de Ala k'an kisi k'an tanga o ma o tɛna kɛ hali sigi la o tɛna kɛ Assimi ni Sadio u bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna fanga tɛ kɛ sababu ye k'u tiɲɛ u yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ min na bi u b'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na bi Assimi ni Sadio n'u tiɲɛna ɲɔgɔn ye a dan man di maliyɛn si la a dan man di farafin si la olu kɔni kuma tɛ yɛrɛ donc a ye mun fɔ dɔrɔn an b'a fɔ an ka sɔrɔdasiw ɲɛna n'o ye les 5 colonels u b'a fɔ cogo min na halisa u ka dɔ fara est-ce que kelen ma fara ka kɛ 6 ye ka kɛ 6 ye bɛn ni cɛsiri min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani ɲɔgɔn minɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka dɔ fara kan parce que u yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan mɔgɔw ka laɲini tɛ fosi ye olu ka fara n'olu ma fara kɛlɛ in u tɛ se donc an b'o kuma jaabi ayiwa sisan an bɛ taa an ka babusen filanan na ni o ye AES tile filanin na u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ belebeleba de nun don u nana sigi Bamakɔ yan nɔ ka fɛɛrɛ kɛ banki o bɛ se ka sigi AES jamana 3 tɔgɔ la cogoya min na u kɛn bɛ ka musakaba de fɔ min ye 500 miliyari o de bɛna kɛ k'o banki fa tetew an tɛna siri maa wɛrɛ la o fana tɛmɛnen kɔ ko k'an ka kiiri ka bɛɛ lajɛlen sɛbɛnfuraw kɛ kelen ye kiiri min bɛ tigɛ Mali la o cogoya kelen ka tigɛ Burukina o ka tigɛ Niger e yɛrɛ bolo ni projet ba ninnu yala AES bɛ se ka ninnu réaliser mais bien sûr AES bɛ se ka réaliser parce que ni an ka débat dɔ in na n t'a dɔn ni hakili b'a la an kun ye nin kuma in fɔ an y'a fɔ ko caman bɛ sen na min tɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye fɔlɔ mais ni ko bɛ sen na i tɛ se ka prononcer a kan i b'a to duguma fɔlɔ n'a bɔra waati min i bɛ se ka kuma a kan min ye banki ko in bɛɛ b'a dɔn a bɛ sen na a mɛnna bon jateminɛ kun bɛ ka k'a kan fo dɔw yɛrɛ kun bɛ k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ mais c'est pour montrer aux gens que fɛn bɛɛ tɛ kɛ du jour au lendemain jamana 3 de farala ɲɔgɔn kan aspect caman de bɛ yen o aspect ninnu fo tɛmɛ ka kɛ olu bɛɛ kɛrɛfɛ mais tɛ se k'a fɔ dɔrɔn an y'a miiriya ta bi bɛɛ m'a miiriya daminɛ c'est pas comme ça fo mɔgɔw k'o de faamu sinon banki ko in fɔra depuis AES daminɛ na donc a bɛ ka bila sen kan bi parce que labɛn caman kɛra jamana 3 bɛɛ jɛnna n'a ye k'u b'a kɛ bon fana ye fɛn ɲɛnama ye parce que fana tɛ se k'a fɔ k'i bɛ yɛrɛma hɔrɔnya ta ka sɔrɔ nka mɛga i ka kuma latigɛ tɛ est-ce que mɔgɔ bɛ se ka banki fana créer ka sɔrɔ i ma an ka bɛna an yɛrɛ ta souveraineté i bɛna banki créer nka wari min b'an bolo o ye CFA de ye an yɛrɛ tɔgɔ la wari tɛ yala o bɛ se ka kɛ a mais processus de donner o de fiyɛna n'i ma an tɔgɔ la wari de processus fana de bɛ yen an tɔgɔ la wari de bɛ ka ɲini ka créer de parce que ni an tɔgɔ la wari de créera o de banki yɛrɛ créer kun ye an tɔgɔ la wari de bɛ bila kɔnɔ o de bɛ munumunu an ka jamana 3 in ni ɲɔgɔn cɛ c'est comme si an bɛ ka bɔ zone CFA in de lamɛnɛ AES wari de bɛna créer o de bɛ don banki in kɔnɔ nka jani AES wari ko ka na e ko kuma kun bɛ sen na min ye sisan an bɔra CEDEAO kɔnɔna na yala an bɛna to e ko de nɔfɛ wa walima an bɛna kura de créer tugun bon olu ye question qui sont un peu a bɛ économie kɔnɔna kojugu n'an ko k'an bɛ prononcer a kan sisan dɔrɔn an bɛ kɛ kuma fila fɔla ye parce que l'économie ça reste au côté des économistes maintenant hali banki yɛrɛ wari min bɛna boli a kɔnɔna na yɛrɛ an tɛ se ka don a détail kɔnɔ ka se au profondeur mais an ɲɛ bɛ mun na an bɛ se k'o de fɔ min ye banki créer kun b'a la a kan ka kɛ wa a bɛ kɛ fɛnɛ parce que n'a ma kɛ an bɛ ka souveraineté mun fɔ o kɔrɔ b'a yɛrɛ ko souveraineté ma kɛ fɔlɔ hali kan yɛrɛ an kan ka se o ma kan yɛrɛ oui bien sûr an kan ka hali an ka kan yɛrɛ ta an kan ka kanw ta an ka kanw ka daminɛ ka kalan a ka daminɛ ka fɔ fɛnɛ parce que n'i bɛ ka kuma mɔgɔ min fɛ i bɛ kuma fɛ a bɛ kan mun mɛn o bɛ se ka kuma mɔgɔ fɛ kan mun na a fɔra ko combien % yɛrɛ maliyɛnw tɛ tubabu kan mɛn o de fɔra bon n'an continuer ka tubabu kan fɔ est ce que o bɛna solution kɛ bon a ka kan ka kuma ka fɔ an ka kanw na an bɛ se ka kan minnu bon n'i ye zone Sahel yɛrɛ ta k'a lajɛ kan 3 ou bien kan 4 dɔrɔn a bɛ se ka zone Sahel in bɛɛ servir c'est pour dire que kan ko ce n'est pas un problème politique ko dɔrɔn n'a sera ka adopter dɔrɔn a bɛ tɛmɛ donc o siga ka bɔ mɔgɔ la i tɛ se ka kɛ i yɛrɛ ye ka sɔrɔ i bɛ ka walikan fɔ
c'est qui yere ka so mega do ko ni kan créera sisan nanye nazara kan blasa kan ga barake ni an ka kan yi ko mo kalanun chama bina ke kunfi parce que na fura kan ka kan ka labara administrativement ko abna gele quoi na ti gele fona surati ki makala sino mo kalalen ko ni e kalalen bi tuwa kan me na fura ga barake ni bamana kan gele ajumende bi nga mega do ere ni kuma do fo bamana kana wa kuma fo français la ko anta do ameni fo bamana kana kan fendo dia mo bolo kan par exemple ali tuwa kan fleni bi fendo fo mo bi yele la ki futuke kan nafati ki ka fo ina fo aseben akanga ke chugu minade kan bi message durant de passer e bi ga message mi fo ka famia durant de par exemple ça la mi ga bamana kan mo fo sisan ni bamana kan fo la yere asigi sa bi foti kemeni ko de bangani kuma nu kono bamana kan fo la yere abi foti kemeni ko de kono mais est ce que munu mi ga lami oluti ka famuya bon l'essentiel est que mimi ki lami o ka se ka famuya langage mais est ce que ami ga to abuka mun fo ambo mun fo nga discours la mi mu kalanga école de kuna est ce que lu ba famuyati ni ya fo bamana kan na doni ou doni famola moi je suis enseignant de formation kuma do la ne bi anglais de ke mais ne bi anglais to mba fo bamana kan o ba famu fene grammaire ba explique ko bamana kan o doni famola mais ni ya fo anglais la ou da wa ki la je ni ya fo français c'est un problème do ba fam do ta fam donc c'est pour dire que quand yoro inde na nga counta bi amikla ka avancer pas de soro jamana toka parce que déjà mo be muna en demsunu ga se ga fendo fam se ga fendo créer kalan yodu sino kalanti ki bi kalan kata isigi bureau kono be fen d'accord amena kuma di jawara mi ye ASC konana o kembe ga nyoso ran fa bamako ko ka baraba flake ka bangisi ASC togola ni ka tla ka anga justice ka abela jilen ka kele kirim be tike mali kono o nyona ka tike Burkina ani Niger femi ye o bara nunu yala e bolo ASC be se ka nunu réaliser d'accord Idrissa mi photo goni ka keni wati kroni antina se ka développer tengo so ka nyingali jana ko so ni ya be foka ba on ta droga do fraka e baro jamana shit sa ka iraye ka soro tu n'es pas indépendant monétairement quoi donc financièrement si tu n'es pas indépendant il y a souveraineté tiente quoi donc ni bangi nana sigi sisa avec ça oui am se nga war croix créer tout comme na mumbe sena parce que étape de don c'est un processus étape de don donc ni banque d'investissement au créer là c'est ça maintenant war ko nous font nous on veut sigi senga et puis avec ça oui amba do anga war mbe bo ka jadi sous financer war mbe do ka jadi sous financer amba contrôler fana war be bo mi jomba duma il y a tout ça donc moi je crois que c'est côté quand même on va tare de on va regarder fo ASC na la sona ma soni abna dia anga na flow abna ka antaye wa amna nga war fana bo parce que ni au processus lancer l'ende bon fa mais si tu ka côté fana o ko ga fo ni e chenige malaya ka boli ta Burkina e psa kiri Burkina be fait ni ya ke Burkina boli ta Niger e psa kiri Niger ni sharia kelen de fana donc a fo bonye chenige mbola ta Burkina surtout les djihadistes là ni ya ke abota Burkina donc ni o bani de ka fo anga justice be bina ke ga dogotu bana donc ware ga fo anga justice abina ke kelenye anga waru bina ke kelenye ay kango fana fo ça c'est o fana bina nala sonama donc moi même ka fo daguna la tilala o de comme wati sera ka ba ko jo yere bala ki nya comme ana o hukum kono mi ye mega amina ko fo dima kuma bi bolo ka fo malien ye an ka jamana sinasi ko la e ko fo dakunya fla an ka soro ka bo jamgan kono d'accord donc kuma mi bolo ka fo malien o de malien ka so an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka do sira kelen fɛ Mali nafa b'o de la an bɛɛ lajɛlen ka nafa b'o de la même temps mi profiter ka fɔ an ka autorité fana ye u ka jɔyɔrɔ fa hali sisan u bi baara ba la mais halisa u ka caman ba fara kan u ka an ka sifinnakaw fana surtout an b'a fɔ an ka wuli an ka jɔ parce que jamana in mɔgɔ si tɛ se k'a dilan n'an yɛrɛ tɛ mɔgɔ tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na kɛ an de b'a kɛ yan nɔ parce que n'a gɛlɛyara bi a bɛ bi an de kan ni dunan nana n'a gɛlɛyara a bɛ taga mais taa yɔrɔ t'an na yan de an ta ye donc on est obligé an k'a kɛ peu importe ce que ça va nous coûter donc o yɔrɔ la n b'a fɔ maliyɛnw ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ NFTV mɔgɔw fo n bɛ n balimakɛ fana fo Jawara donc n bɛ an ɲini maliyɛnw fɛ toujours an ka hakilina kɛ kelen ye parce que jamana sɛgɛnna kojugu et puis an kelen-kelenna bɛɛ kan ka yɛrɛ ɲininka an kan ka mun de kɛ Mali ye parce que Mali ye fɛn bɛɛ d'an ma an ye kalan kɛ gratuitement ka fɛn bɛɛ sɔrɔ gratuitement donc vraiment bi an de fana kan ka kɔsi ka jamana in lajɛ an ka yɛrɛta dabila an ka ɲɛsin jamana ma n'a dilanna an bɛ mun ɲini an b'o sɔrɔ
mais k'a fɔ ko an ka tiɲɛ kan bɛna an ka hɛrɛ sɔrɔ de kɔnɔ o tɛ solution ye bon ɲɛmɔgɔ minnu b'an bolo fɛnɛ k'u kɔfilɛ jamanadenw na hali sisan u k'u cɛsiri u ka dɔ fara camanba de siri cɛsiri kan camanba fara cɛsiri kan parce que bi n'i y'a mɛn an bɛ ka sigi ka kuma yɛrɛ c'est parce que dɔ de kɛra donc dɔ yɛrɛ ka fara kan hali sisan fo an yɛrɛ ka lafiya an k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali jara Mali ka di bi fo mɔgɔw kana exil l'an fɛ yen mɔgɔw kana baara kɛ yan ka dɔ sɔrɔ ka taga an b'o de an bɛ fɛ Mali ka kɛ ten de ni Ala sɔnna ma fana a bɛ kɛ mais ga an b'i fo i ka wale ɲuman dɔn na ani i y'an ka wele jaabi ka n'i sigi ka temps ta k'i hakilina di fasoko kan an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn o la an bɛna Jawara fana fan fɛ Jawara ka bɔ kuma na mun b'i bolo k'a fɔ malidenw ye bon mais maliyɛnw bɛɛ fo k'a fɔ halisa o ye cɛsiri min kɛ wa dɔ fara cɛsiri kan an b'a dɔn Mali bɛ yɔrɔ min na sisan a ma nɔgɔn ça va pas du tout mais halisa wa dɔ fara cɛsiri kan jamana si tɛ kɛ jamana hɛrɛma ye k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ sɛgɛ sira fɛ o kɔfɛ k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ kɛ denmisɛnninw ka baarako la n'i y'a ye jihadisme ka fanga sɔrɔ bi denmisɛnninw tɛ baara de la parce que baara tɛ yen ni baara tɛ yen waribu nana d'e ma taa ni mission kɛ ni i bɛ taa i tɛ taa u ka denmisɛnninw ka baarako financer u ka système éducatif fana u k'o fana falen ka a ɲɛsin c'est à dire baara kalan min bɛ se ka kɛ n'i tilala jigi tɛ kɛ fonction kan k'o don ba la u kana kɛ ten dɔrɔn n tilara fulo de droit de kana ni kalansira ye kalansira min n'i tilala dɔrɔn i bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ ye n'i ye sɛnɛ kalan i ye mécanicien kalan merci i ye électricité kalan n'o kɛra jihadisme ninnu camanba de bɛ bɔ a la sa parce que baarakɛbaliya de bɛ ka mɔgɔ caman dɔ la Idriss donc vraiment an bɛ kuma bila o yɔrɔ la ka lamɛnbaga bɛɛ fo k'a fɔ Mali y'an bɛɛ de ta n'a ɲɛna a ɲɛna n'a tiɲɛna Asimi kelen tɛ a tiɲɛna bɛɛ de ye donc u k'u bolo la dusukun na n bɛ bɛɛ fo ka tila k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ i ka cɛsiri la merci bien ma lamɛnbaa cɛ fara muso kan denmisɛn fara maabakɔrɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni kun ye jamukan min ye o ye Maliba de ye a kɛnɛ bɛ sigi an bolo dɔgɔkun o dɔgɔkun walasa ka kuma an ka jamana kɔnɔna kow kan jamana in bɛ se ka yiriwa cogoya min na o de kɔnɔ hukumu kɔnɔ bi maa fila tun bɛ an bolo min ye Mohamed Mega ka taa se Ibrahim Jawara ma u fila bɛɛ lajɛlen sifinnakaw don u nana faso ka d'u ye k'u hakilina di min ye faso ale ɲɛtaa baaraw kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ an ka ɲɛmaaw kɔ olu minnu kɛra sababu ye ni jamukan in sera ka sigi min ye an ka directrice ba ni o ye Aïssatou Kulibali an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka dankan min bɛ tali kɛ Awa la Awa Sangare ka taa se Samake ani an ka technicien ba ni o ye Sumala Kojo ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ donna nataw la Mali jibo Mali Mali jibo